kono i ma deli du min na a ko n denmuso jɛɲɔgɔn minnu kun b'i la diɲɛ kɔnɔ n'o y'i fa ye i ba i kɔrɔ i dɔgɔw i balimaw i n'olu bɛna bɔ ɲɔgɔn kan bi i bɛna taa jɛɲɔgɔn kura sɛgɛrɛ i tɛ min dɔn i tɛ min dɔn o tuma la i jɛɲɔgɔn kɔrɔ minnu tun b'i la n'olu kun y'i jɛɲɔgɔnw ye ɲɛnamaya kɔnɔ ko n denmuso i n'olu bɛna fara ɲɔgɔn na bi dɛ i n'olu bɛna fara ɲɔgɔn na bi i bɛna taa jɛɲɔgɔn kuraw de sɔrɔ minnu ni n'olu ma deli dɛ o jɛɲɔgɔn fɔlɔfɔlɔ o y'i furukɛ ye dɛ a ko tuma la n b'a ɲini i fɛ fɛn min ye furukɛ in ye n'i taara ka furu la i jija i ka kɛ i furukɛ in i ka k'a ka jɔn ye o kɔrɔ i k'a ka jɔnmuso ye n'i kɛra a ka jɔnmuso ye a yɛrɛ bi k'i ka jɔnkɛ ye n'i kɛra i furukɛ in ka jɔnmuso ye a yɛrɛ bi k'i ka jɔnkɛ ye k'i furukɛ ka jɔnmuso ye a yɛrɛ bi k'i ka jɔnkɛ ye n'i kɛra a ka jɔnmuso ye a bi k'i ka jɔnkɛ ye kuma in kɔrɔ ye di a kɔrɔ tɛ k'a ka taa kɛ a cɛ ka jɔnmuso ye a bi yɔrɔw furan a bi jɔnya baaraw kɛ a bi si ka baara kɛ a bi laɲini t'o ye o a bi fɛ k'a fɔ a ye e k'i majigin a ye bani k'i da duguma n'i taara e k'i majigin a ye e ka ko to a ta la n'a ko min e k'a kɛ ten tuma bɛɛ ka y'a ni duguma cɛ ale ka ye ni sanfɛ majigin ka ye e bolo tuma bɛɛ wallahi ne y'i majigin a ye a yɛrɛ b'a majigin e ye ne y'i da duguma a ye a yɛrɛ b'a da duguma e ye n'i ye ko to a ta la a yɛrɛ bɛ ko to i ta la kuma in kɔrɔ ye o de ye k'a ka jɔnmuso ye n'o kɛra a yɛrɛ bi k'i ka jɔnkɛ ye bamanankan na bamananw ko maa bɛɛ bonyaba bi se i la n'i ye adamaden bonya ka ban i y'a dajuru minɛ o tuma la a ko a denmuso ma a ko i taatɔ don jɛɲɔgɔn kura min sɛgɛrɛ n'o y'i furukɛ ye n bɛ kuma fɔlɔ min f'i ye i jija i ka k'a ka jɔnmuso ye kow nɔgɔya a bolo kow to a ta la i majigin a ye n'o kɛra a yɛrɛ bi k'i ka jɔnkɛ ye a bɛ kow nɔgɔya i bolo a bɛ kow to i ta la a b'a majigin i ye a bɛ sɔn i ka fɔta ma n'i ko a ka min kɛ a b'o kɛ a ko tɛmɛnen kɔ n denmuso o tuma na ladilikan 10 filɛ o ladilikan 10 i janto a la a minɛ ka baara kɛ n'a ye i ka furuso kɔnɔ ni ala sɔnna a ma a bɛ k'i dɛmɛ n'a ye dɛ a bɛ hɛrɛ d'i ma i ka furuso in kɔnɔ dɛ n'i ye fɛn 10 in ta ka baara kɛ n'a ye a bɛ k'i ma dususuma ye a ko tuma na o ladilikan fɔlɔ ni filanan ye jumɛn ye a ko a fɔlɔ ye min ye as-suhbatu bil qana'a a ko a ma ko n denmuso kariya n'i cɛ ka sɔrɔ fɛn ye i cɛ kariya n'a ka sɔrɔ fɛn ye n'a ye min sɔrɔ ka d'i ma don min o minɛ ka sabali n balimaw furu gɛlɛya bɛɛ bɛ nin yɔrɔ in de la ni muso kɛra muso ye k'a ɲɛ juru ka jan a mana sabara ɲuman ye min sen na f'a k'o don a mana guloki ɲuman ye min na f'o ka don a kan na n'a taara sɔrɔ sogo jiran bɛ minnu ka so f'o ɲɔgɔn na ka jira ale ka so mobili kura bɛ dɔ cɛ fɛ f'o ka ye ale yɛrɛ cɛ fɛ dɔ n'a cɛ bɛ villa kɔnɔ f'olu yɛrɛ ka taa villa ta loyer la cɛ ka sɔrɔ ti jate minɛ cɛ ka se ti jate minɛ cɛ ka foyi jate ti minɛ o la min ka d'ale ye dɔrɔn o ka kɛ an balimaw n'o kɛra gɛlɛyaw bɛ na dɛ a ko a denmuso ma kariya ni cɛ ka sɔrɔ fɛn a ka sɔrɔ mana dan yɔrɔ min na n'o bɛnna min ma sabali k'o minɛ i ka ala kɔnɔ i ka ala kɔnɔ dɛ ɲɛnamaya don ka ca dɛ a don bɛ yɛlɛmɛ bi ka di bi ka di ni bi kɛra don duman ye sini bɛ kɛ don goman ye dɛ furu don bɛɛ man di ni min jara ni don duman nana don min a ye jɛ a k'o kɛ ni don dɔ fana nana ko gɛlɛya nana o la a ye jɛ a k'o gɛlɛya kɛ o gɛlɛya fana bɛ taa laban nɔgɔya de la gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen a bɛɛ kɔ ye nɔgɔya ye inna ma'al usri yusran ala ko tuma bɛɛ gɛlɛya ni nɔgɔya de bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma la a ye nin ladilikan fɔlɔ de d'a denmuso ma o tuma la an balakaw na an balimamusow a y'a janto nin na dɛ a ye kariya ni cɛ ka sɔrɔ fɛn ye dɛ maa o maa ni don ni cɛ ka so furu la ka san 1 kɛ ka taa se san 2 ma o seko n'o dɛsɛko e b'o dɔn a bɛ se nin na walima a tɛ se nin na e b'o dɔn ni e ye doni da kun a tɛ se min kɔrɔ y'i tugu o de la ɲɛ tɛ i b'a seko dɔn o tuma la n'a seko ye min ye dan o ma a ye min d'i ma dan o ma sahaba musow ka misaliya dɔ filɛ an balimaw
a nana kumakanw na ko sahaba muso ni dugu jɛra a bɛ bɔ ka cɛ bilasira n'a y'a cɛ bilasira cɛ taatɔ sugu la a b'a fɔ a cɛ ma ya zawji taqillaha fina ya zawji taqillaha fina fa inna nasbiru ala al-ju'i fi ad-dunya wala nasbiru ala an-nari yawm al-qiyamah. A b'a fɔ a cɛ ma an cɛ siran ala y'an ka ko la dɛ i taatɔ filɛ sugu la kana taa haramu ɲini kana k'i b'a don an kɔnɔ ka d'a kan anw bɛ se ka sabali diɲɛ kɔngɔ kan nka lahara don tasuma an tɛ se ka sabali o kan kullu lahmin nabata ala al-harami fan-naru awla bihi. Farikolo lamɔna haramu dun kan janɛmɛ tasuma y'o jansan ye lahara don o tuma la n'i taara sugu la i ye dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ i ye dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ i ye dɔrɔmɛ 5 sɔrɔ nan'a ye n'o bɛ min bɔ an b'a don dumuni na an b'a dun an bɛ kɔngɔ muɲu o de ka fisa an ma an k'an kɔnɔ fa haramu la ka taa don janɛmɛ kɔnɔ lahara. Sahaba musow de tun bɛ nin fɔ u cɛw ma tuma la n balimamuso kariya n'i cɛ ka sɔrɔ fɛn ye dɛ. Kariya ni cɛ ka sɔrɔ fɛn ye dɛ. I m'a ye Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ kuma musow fɛ kuranɛ aya dɔ la ko liyunfiq zu sa'atin min sa'ati ni ye suratu talaqi lajɛ i bɛ nin sɔrɔ yen liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ala ko a ko cɛw n'ala ye nafolo di maa min ma ka se k'i ye nafakati kɛ i ka se kɔnɔ i ka denbaya k'a dɔn dumuni d'u ma u ka dumuni kɛ k'u fa u ka si so ɲumanw kɔnɔ u ka fini ɲumanw don k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dantɛmɛ ye u ka siran ala ɲɛ. N'ala ye fantanya se maa min fana ma ko garijɛgɛ gɛlɛya b'i la nafakati kɛ i ka denbaya la ka dan i ka garijɛgɛ gɛlɛya degere la muso yɛrɛ ka sabali o kan ka d'a kan ala tɛ doni da nisi kunna f'i ka taa sɔrɔ a ye doni min tali nɔgɔya i ye. O tuma na ala ye kuranɛ aya laban a ko sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra a ko gɛlɛya o gɛlɛya kɔfɛ an balimaw nɔgɔya